Nin baɲumankɛtɔn in bɛ bataki labila san o san min bɛ tali kɛ taabolo saba kan. A fɔlɔ, o bɛ tali kɛ dunya jamakuluba communauté internationale o ka politikikow kun kan, ka fara kunnafonidi laseli taabolo kan, fo ka se u ka baɲumankɛtɔn ka nafolo bɔyɔrɔ kan. I n'a fɔ san 2022 waati, Burkina Faso jamana tun kelen don jamana fɔlɔ ye min tun jatera i n'a fɔ a ye Vas-y mon taabolow bɛɛ village, lajɛlen dan ça min fait bɛ la tali bien kɛ la. kɛlɛɲɛbolaw ka hakɛw Les kan, n'o enfants bɛ se sont là-bas mɔgɔ pour ba aller à kɛmɛ l'école. wolonwula ni Le wolonwula soir, ɲɔgɔn les ma, ko enfants se minnu bɛɛ retrouvent au lajɛlen ni parc. dɛmɛ tun ka kan, i n'a fɔ Ɔlɔba nin ko ta ma baɲumankɛtɔn y'a gundo lase ya. cogo min. Kunnafonidiw nasira taabolo ko camanba de bɔra o la k'a sabu kɛ yɔrɔw lasɔrɔli ko gɛlɛyaw ye kunnafoni sɛnsɛnnaw bolo, ani ka fara baɲumankɛtɔnkuluw kan tuma min na u ka nafoloko siraw labilalen don baɲumankɛ dɛmɛ fan fɛ, n'o hakɛ tun sera kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 37 ɲɔgɔn ma, i n'a fɔ baɲumankɛtɔn in ka kunnafonidi senfɛ a y'a lase cogo min. U y'a yira ko gɛlɛyaba de donnen don Sahel marabolo kɔnɔnaw la kabiri finitigiw ye fanga ta a jamanaw kan fanga dafiri senfɛ, n'o kɛra sababu ye ka nansarala tɔnkulubaw, n'o bɛ wele ko partenaires occidentaux, olu ka baaraw dɔw ɲɔngiri. Burkina Faso kɔfɛ, Mali, n'o tun bɛ jɔyɔrɔ naaninan na, nana jɔyɔrɔ wolonwulanan na san 2022 waati, min kɛra sababu ye k'a bila Niger jamana ɲɛ. Niger jamana fɛnɛ lakodɔnni kɔfɛ ka don nin kulu in kɔnɔ. Farafinna cɛmancɛyanfan jamanaw, olu fɛnɛ camanba de bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ, i n'a fɔ Norvège ka kulu min n'a bɛ wele ko Conseil norvégien, min sigilen don kɛlɛɲɛbolaw ka hakɛw kunna, y'a lase ko Cameroun jamana ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ nin kulu in na ka se kulu seeginnan ma san 2022. A ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 1 ni tɔrɔmɔɲɔ kelen ye minnu ye kɛlɛɲɛbolaw ye, ani ka fara mɔgɔ miliyɔn tilancɛ wɛrɛ kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ dancɛw la, k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ nin waati laban ninnu na. Fɛn min ye Congo RDC, a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 25 ɲɔgɔn ye kɛlɛɲɛbolaw la, ko dɔ de bɛ ka fara o fɛnɛ hakɛ kan, min kɛra sababu ye ka Congo RDC bila jɔyɔrɔ filanan na san 2022 waati. Sudan woroduguyanfan, o bɛ jɔyɔrɔ wolonwulanan na, Centrafrique jɔyɔrɔ seeginnan, Tchad jɔyɔrɔ kɔnɔntɔnnan. Ninnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen jatera nin gafe in kɔnɔ, ka sɔrɔ olu tun tɔgɔ tɛ san 2022 gafe la.